n'a bɛ fɛ ka dɔn coronavirus ni galon de don walima ni tiɲɛ de don e bɛna dɔn video in kɔnɔna na. I b'a fɔ n y'a fɔ ye cogo min na video daminɛ na n ko n bɛna ɲɛfɔ ye n'a sɔrɔ ni coronavirus galon de don walima ni tiɲɛ de don e bɛna dɔn video in kɔnɔna na. Farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ fɛ yan nɔ Mali la mɔgɔ caman halisa o dalen t'a la k'a fɔ ko coronavirus bana in ko tiɲɛ de don. Nka n b'a fɔ ye bi bana de don min daminɛna a mɛnna kabini san 2019 n'o ye 2019 ye a daminɛ Chinois jamanaw fɛ yen nɔ n'a ye fanga sɔrɔ yen kosɛbɛ ka tiɲɛni kɛ yen nɔ fo ka cari ka diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fo ka na se an fɛ yan nɔ. A bɛ mɔgɔw bɔnɛ ni na don o don coronavirus daminɛli ani sisan cɛ an fɛ yan Mali la a yera mɔgɔ min na n'a sɛbɛntiyara o taara fɔ mɔgɔ 26,000 ani kɔ la. A kɛra sababu ye ka mɔgɔw bɔnɛ ni na o taara fɔ mɔgɔ 600 ani kɔ la. O bɛ se ka yira i la k'a fɔ coronavirus ko galon t'a la ko tiɲɛ de don. O bɔlen kɔfɛ OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé ani diɲɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlabaw bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ ko coronavirus ko bana de don i b'a fɔ bana tɔw bɛ cogo min na a bɛ mɔgɔw bɔnɛ ni na i b'a fɔ bana tɔw fana mɔgɔw bɔnɛ ni na. An bɛ se k'a fɔ a yɛrɛ ka jugu ni bana caman ye. Ne yɛrɛ min bɛ k'a ɲɛfɔ ye ne bɛ baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba sabanan n'o ye hôpital Gabriel Touré ye. Centre min bɛ yen nɔ min ɲɛsinnen don coronavirus kɛlɛli ma ne bɛ baara kɛ yen nɔ kabini a daminɛ fo ka na bila sisan na bana in nali ni sisan cɛ. A banabaatɔ caman y'a ye aw ye caman furakɛ ne ni baarakɛɲɔgɔn. O bɛ se ka yira i la k'a fɔ coronavirus ko tiɲɛ de don. Walasa i k'a faamuya ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u dalen t'a la k'a fɔ coronavirus bana sugu min don u dalen t'a la halisa. Caman yɛrɛ fana ɲininkaliw kɔnɔna na lajɛliw senfɛ ani bɔlɔlɔw sanfɛ caman b'a yira n na k'a fɔ ko n'olu ma coronavirus bɛ mɔgɔ min na n'olu m'o tigilamɔgɔ ye k'olu tɛ d'a la. Mɔgɔ min b'o bila o kun na n b'a f'u ye o ye fili juguba de ye. I se k'a fɔ ko i ka fɛn bɛɛ ye walasa i ka da bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ se k'a ye olu bɛ se k'a ɲɛfɔ i ka da olu la. Misaliya la e mɔgɔ min k'a fɔ k'e tɛ da fɛn na n'a sɔrɔ i ye silamɛ walima n'i ye kerecɛn e dalen don aridinɛ ko la i dalen don jahanama fana la nka i ma deli ka aridinɛ ye i ma deli ka jahanama fana ye i dun dalen don o fana na. Coronavirus ye bana min ye a banabagatɔ e se k'olu ye i b'a fɔ i bɛ fɛ k'u ye cogo min na. An minnu y'a kalan kɛ an minnu y'a formation kɛ an kan ka don u kan cogo min na an kan ka bɔ u kan cogo min na n'an donn'u kan an kan ka wagati hakɛya min k'u kɛrɛfɛ an b'o bɛɛ lajɛlen dɔn. Nka e mɔgɔ min ne t'o bɛɛ lajɛlen dɔn ne nana k'e bɛ don u kan o cogoya la e bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana lase i yɛrɛ ma. O kama a banabagatɔ i bɛ se k'a ye vitre fɛ mais e tɛna se k'a ye ka t'i sigi a kɔrɔ walima ka t'i jɔ a kɔrɔ. A caman bɛ yen u b'a fɔ k'olu tɛ se ka d'a la ko f'olu yɛrɛ ka taa lajɛ. O bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye. O kama mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ sɔn ka d'a la. N ye misaliya min d'e ma sisan k'a fɔ e tɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye walasa i ka d'a la. Minnu b'a baara la n'u y'a f'i ye cogo min na i kan ka d'a la ka d'a kan tulo kunnandi o de bɛ ladilikan mɛn. Ne yɛrɛ b'a sɛbɛntiya ye k'a fɔ ko coronavirus ko galon tɛ ko tiɲɛ de don bana min don bana juguman don fana. Nka a ka nɔgɔn i bɛ se k'i kisi a ma cogo min na. N'i hakili lajigin a la bana min don a bɛ se ka yɛlɛma adamadenw fɛ sɔrɔ cogo de b'a la. O sɔrɔ cogo in n bɛn'o dɔ lajɛlen ɲɛfɔ i ye. Bana kura tɛ tuguni bana min don caman fɔra a kan mais n'i hakili lajigin a sɔrɔ cogo damadɔ la. A sɔrɔ cogoba o fɔlɔ ye mun ye n'a sɔrɔ bana bɛ mɔgɔ min na k'o tigilamɔgɔ a ma lakana a ma masiki don a nun na a n'a da la o tigilamɔgɔ ne n'o gɛrɛla ɲɔgɔn na n'a sɔgɔsɔgɔra walima n'a tisura nunji walima daji min bɛ bɔ o buruburu min bɛ se ka seri n'o y'a sɔrɔ e n'a ka surun ɲɔgɔn na ka sɔrɔ e fana lakananen tɛ a bɛ se k'i sɔrɔ. O bɔlen kɔfɛ
n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ min fana na n'a tigi n'a y'a tɛgɛ maga fɛn dɔw la misala i b'a fɔ n'a magara wari la warimisɛn na o kɔfɛ e ka tila ka na maga o la k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ ɛri 4 kan ka d'a kan sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ni banakisɛ in n'a dara warimisɛn sanfɛ a bɛ se ka to warimisɛn sanfɛ fo ka se ɛri 4 ma n'a dara karitɔnmafɛnw sanfɛ a bɛ se ka to olu sanfɛ fo ka se ɛri 24 ma n'o bɛ tile 1 ma n'a dara fugamafɛnw sanfɛ a bɛ se ka to olu sanfɛ fo tile 2 ka se tile 3 ma o b'a yira i la ni a banabagatɔ a bɛ mɔgɔ min na coronavirus bɛ mɔgɔ min na n'o magara fɛn dɔ la n filɛ ka fɛn minnu fɔ walima fɛn wɛrɛw la ne nana maga o fɛn masina la ale kɔfɛ ka sɔrɔ ma wagati dɔ sɔrɔ e ka tila k'i tɛgɛ bɔ o cogoya la ka sɔrɔ k'i tɛgɛ maga i ɲɛ la walima k'i tɛgɛ don nun kɔnɔ walima k'i tɛgɛ don i da kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ni bana in bɛ se k'i sɔrɔ olu y'a sɔrɔ cogoba dɔw ye n bɛ se ka min fɔ i k'i hali lajigin o la i ka dɔn k'a fɔ e bɛ se k'i yɛrɛ kisi a ma fana bana min don a faamuyalen don sisan n'a sɔrɔ i m'a faamuya fana n filɛ ka minnu fɔ i n'i y'olu dɔn o b'a yira k'a fɔ k'i ye caman faamuya bana in na nka i bɛ se k'i yɛrɛ kisi a ma cogo di sɔɔni k'o f'i ye n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ka video lajɛ i bɛ j'aime ta i bɛ abonné ka chaîne ta i bɛ cloche notification ta walasa ni video kɔrɔ kɛ wagati o wagati e bɛ se k'o lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la walasa i bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ kɛnɛya kan e bɛ se ka min kɛ walasa k'i kisi a ma a ka nɔgɔn kojugu o fɔlɔ o ye jɛlenya ye n'an ko jɛlenya sugu min don e k'a kɛ wagati bɛɛ ne bɛ maga n ye yɔrɔ minnu fɔ ka tɛmɛ n'o ye ɲɛ ye nun ani da ne bɛ maga o yɔrɔ ninnu na e k'i jija ka sɛbɛntiya k'a fɔ k'i tɛgɛ nɔgɔlen tɛ k'i tɛgɛ jɛlen don i kana sɔn cogo si magalen fɛn wɛrɛ la o kɔfɛ i kana maga ni yɔrɔ masina na n bɔra ka minnu fɔ ye sisan nɔ o bɛ se k'i kisi bana in ma kosɛbɛ e k'i jija fana tuma bɛɛ e ka to ka masiki don n'i bɛ taa jama yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛn n'i bɛ jamakuluw cɛ la sugu kɔnɔnaw la ani jamaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ n'e bɛ taga yen nɔ e k'i jija i ka masiki don walasa k'i kisi bana in ma jateminɛw y'a jira k'a fɔ nin wagati laban in na coronavirus na caya Mali la kosɛbɛ a bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ye ka mɔgɔ caman k'olu bɔnɛ u ni na nka o bɛ ka sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ an yɛrɛ kɛwalew an bɛ ka minnu kɛ ka d'a kan mɔgɔw bɛ gɛrɛla ɲɔgɔn na cogo sugu bɛɛ la mɔgɔw t'u yɛrɛ lakana la tuguni tɛgɛw tɛ ko la ka ɲa tɛgɛw tɛ ko safunɛ na mɔgɔw tɛ masiki donna jama yɔrɔ la tuguni o bɛ kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ caman ye fo ka na bana in yɛrɛ kɛ ka fanga sɔrɔ an filɛ wagati laban min na a sɔrɔ cogo nin dɔnnen kɔfɛ ani e bɛ se ka min kɛ walasa k'i kisi a ma nka e mɔgɔ min n'i ma nin bɛɛ lajɛlen matarafa i bɛna ye bana in bɛ se k'i sɔrɔ a bɛ se ka na ni taamasiyɛn dɔw ye nka sɔnni o taamasiyɛn ninnu ka daminɛ a caman na a bɛ se ka mɛn e farisogo la fo ka se tile 14 ɲɔgɔnna ma ka sɔrɔ a ma e kɛlɛ fɔlɔ o kɔfɛ a bɛ se ka taamasiyɛnw bilali daminɛ i la o taamasiyɛn dɔ bɛ se ka kɛ ɲɛnakili degun ye a bɛ se ka kɛ sɔgɔsɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ sɛgɛ ye a bɛ se ka kɛ fari kalayali ye kolotugudaw bɛɛ bɛ se k'i dimi nunjiw bɛ se ka bɔ kunkolo bɛ se k'i dimi nɛnɛ bɛ se ka kari la dumuni yɛrɛ bɛ se ka goya i da bana min don a bɛ mɔgɔ caman lafili ka d'a kan caman b'a jate i b'a fɔ mura walima sumaya ye an fɛ yan nɔ kosɛbɛ k'a sɔrɔ bana min don ani olu u taamasiyɛnw ka surun ɲɔgɔn na mɛ o tɛ kelen ye n'i ye nin taamasiyɛnw yɛrɛ la i kana sigi tuguni i bɛ numero vert wele n'a filɛ sanfɛ n'o ye 36 061 n'i y'o numero wele i ni kɛnɛya tigilamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa u bɛ se ka e bɛrɛbɛn cogo min na walasa e ka kisi bana in kɔlɔlɔ ma Mali la numero vert i bɛ se ka wele wagati bɛɛ lajɛlen na a b'a to i ni bɛ se ka kisi ninnu bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ n'a sɔrɔ i dara la k'a fɔ ko coronavirus ko tiɲɛ de don k'e nin k'o b'i bolo da la e bɛ se k'o fɔ n ye commentaire la e ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ o ye ne haminako ye k'e kisi bana jugu ma walasa i bɛ sijan sɔrɔ o de ye ne ka laɲini ye i k'an bɛn o la